sirenya. Femme moi. Ne kon me mi fie. Alla je gane tay nyokondo nyini. Ira ba kala masa. Cey borone do masa. Iba kan nugu aka takari. Anya nyini ban. Ijo. Anti fere ga ngata nga chinya nabo. Antu mi kuma ke. Yere ima fe ko nyadi voyage ko la bi akan ko fe me kuma wallahi ne sai ya liga manuna ke ni fan fe ne sababu yere ri hali to abdola telemi parce que me ga kuma mu dugu wono Mainte kanjare umma. Musulman iyo musulman do professeur iyo musulman do biga yoro. Che ali ya no mon tu isa che era wa do ben if na se ko tu jodi inte se ko tu isa inte se ko tu dugu mona ne muso jume bi kan ko ame comparer hein nous te aller comparer ne te muso irisa la kuma te nema c'est vrai ça la pena ça ne kon bado ni ne ko la era wa do ni ne ko ni tara boy I kanu musulmani ube ko ne balla hali musulmani kele ne I ko fe c'est venando wallahi venanta ta do aussi non faut tranquille bebe kile ndoro la position ma ebe mi ngani ngaji ni ti fara la era ba be la ma bi kile ngana ngabla bo sino lukuma mute be français mais ba ite mi da bi kile ngana sa merci kama iko da Ahmed, Yes. ite tienwa. Chetinyele. Dugu ngono ya hen be de fare la epi bere bi ngana tige la kwa. Epi ba nga jeni be togo tien. Ere ga jatim ne dron. Bunya fene ka infem be la kwa. Iga patroni ni ya bunya na mo don. Ataka bo mina ngono ke ta bla do ama mina ngono abo fa. Fen yena era te mo fa yare. Mo kel no ki ni taka de ku ngache I génération be baga tigela. Mon ami, faut te réveiller. Nous sommes aux générations 21. En beau clé de là. Il y a fortune. Oui, mais bébé, que faire? Que faire? C'est ma patronne. Je la respecte. Je la respecte parce qu'elle est ma patronne. Et il y a français nous tout ça. Dia on a fait fla. Bounyama mo fa, do ma bo fa. Ou bien mais ni solution te bolo. En rebe na solution no soro na du ngona. Ambe parada ni na. Si tu peux faire ça pour moi. Non mais ça. C'est ça. Je vais faire ça pour nous. Ambe de nous. Parce que na ye soro ndo la ta na fa na ma wuli ka ja mai wa. Yama. Je suis content, je paie. Je suis content. Soro Je ke suis te na. fatigué, je suis fatigué, voilà. Je suis fatigué. Voilà, tu veux pas comprendre. Atarami. Bon. Elle dit que soit bien, je sais pas avec qui elle s'en va, je sais pas avec qui elle s'en va. Je vais faire quoi? Et puis, quand elle est trien, c'est Joël. Voilà. Il m'a pas de goût, à te mener un verre. Je vais dire quoi? Je vais dire quoi, mon frère? C'est l'argent que je vais chercher. Là où je suis quitté, c'est très loin, mon frère. Faut te mettre à ma place. Je vais faire quoi? Alors, ça. Maintenant, faire d'autres gains. À toi, ma drogue. J'en ai mais qui n'y est toi pour le faire là quoi. Bonya quand il fait un fanana. Ni a bonya il faut qu'à faire qui bonya. Na mi bonya. Amena barada ni ga bi bonya. Ah ouais. Tu as aimé? Oui. Non, merci vraiment. Non frère, voilà, j'ai besoin de ton aide. Dieu peut pas descendre pour venir nous aider, mais c'est entre nous on doit s'aider. Voilà, si tu m'as aidé mon frère,
Je suis pas bon, mais en tout cas, c'est Dieu qui va te payer, frère. Wallahi. Sinon, c'est pas autre travail. Quel travail il va trouver à faire? Il n'y a pas de Je vais te la problème. quitter. Ma famille va manger comment? Mes enfants vont manger comment? Je vais les nourrir comment? Hein, frère? Ne t'inquiète pas. On va trouver une solution pour ça. Voilà, ça va aller. Mon grand. Oui. C'est ma blague. Tu dois bien me le Ah bon? Ça va, ça va? Oui. Comment? Ouais. En bas, qu'est-ce que tu fais? Tu as Oui? Eh John. Ne Joya. Mona? N b'a fɛ k'i dɔn de. I Clara. Ma tila. D'accord. Hey, segin ka n'i jɔ yan. O ma i ma ne tɔgɔ mɛn dugu in kɔnɔ. I bɛ se ka don ne ka du kɔnɔ cogo di e tɛ ne fo? Han? O ye mun tigɛ n na ye? Yɔrɔ ko ni mɔgɔw y'aw bonya, aw tɛ dɔ ka bonya minɛn kɔnɔ. E de ko don. Ne bɛ ka kuma e de fɛ. Da tɛ kun wa? E tɛ se ka mɔgɔ jaabi yan. Voilà, merci. I join. E ko ko ne m'e tɔgɔ mɛn dugu in kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ n t'i dɔn de. Sinon ne bɛ minnu dɔn n t'a fagali kan n'u ye dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ foli kɛ. Et puis n bɛ fɛn dɔ f'i ye quoi. Du respect avant tout. Mɔgɔninso tɛ yala. I y'a mɛn? I yɛrɛ bonya i bilalen don bonya minɛn min kɔnɔ i k'o minɛn fa. N'i ma se k'o fa i bɛ ta ka bɔ o kɔnɔ k'i bila dɔgɔyama minɛn kɔnɔ. Mɔgɔninso tɛ yala. E k'e yɛrɛ filɛ ba in i yɛrɛ filɛ dɔrɔn. I k'i kɔrɔn filɛ i ka tilebi filɛ i ka hadamadenw filɛ i k'i yɛrɛ filɛ. E bɛ fɛ ka mun fɔ? E yɛrɛ ye jɔn ye o de kuma e yɛrɛ ye jɔn ye. Ne tɛ mun bɛ tiɲɛ. E sigi ni i ma bɔ mɔgɔw bɛ sa e sigi ni i ma ye mɔgɔ fɛnɛ mɔgɔ mago tɛ ɲɛ. Dɔw bɛ yen o yɛrɛ t'e dɔn yɛrɛ. Et puis n bɛ fɛn dɔ f'i ye. Ahmed b'i bolo cogo min na yan a kana hakili la ko bɛɛ bɛ ten dɛ. I y'a mɛn wa? Na mɛn dɛ i tɛ ne ka dunni da yɛrɛ bɔ. O de kama n ta ka se k'i jaabi. Et puis n bɛ bonya Ahmed de kama. Sinon o musonin tɛ e ye k'i b'i jɔ k'i b'i da sago fɔ ne ma. I ye n faamu wa? Du respect avant tout. Merci. Ayi e tɛ. Nka nin ko in kɛcogo bɛ bɔ. Ne ka cɛ bɛ ka sɛgɛn yɛrɛ. Ahmed! Ahmed! Oui, madame! Oui, madame! Ni fana ye jɔn ye? Hey, wuli. Viens. Bon. Bon! N tɛ fɛ ka mɔgɔ lankolon siɲɛ n ka so bilen. I tulo b'a la? Ça fait i ta bilalen don sa i bɛ yala ka ne tɔgɔ de tiɲɛ dugu kɔnɔ mɛ. Han? N mana bɔ fan o fan bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ n ma. O ma ne ka gardien ta fɔlɔ le la. E ka baara bɛ nin da fɛ. Nin ko kelen i ka baara b'a da fɛ. Ni magara n na. E nana nasɔngɔ ɲini na. K'e k'i ka du balo. Ja e bɛ ne tɔgɔ de tiɲɛ. Mun bɛ n tɛ ka min k'i ye? Mais n'i seginna ni ɲɔgɔn kan ni ne ye ni ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn ne m'i gɛn i ka ku bɔ n na. Eh Dieu, il t'a fait quoi? Qu'est-ce qu'il t'a fait, Dieu? Seigneur, j'ai fait quoi? Pitié de moi, viens mon aide, Seigneur. Je suis fatigué, j'en ai marre. Pourquoi c'est à moi, Seigneur? Pourquoi c'est à moi que ça arrive? Eh Dieu.